joli kura ta wadi ne da joli a bai nama ne da joli a bai nama bai ne dwene ninga ko joli taram no ko ne te kura fure da joli ko na ne me ka galo ne ti wali wa madame abedi basite basfoti che ibe Clément ngoro de abedi c'est vrai nga taye ka yoro la no aha awage okadi awa akadi ne ko abidun ne bura sanga abitu so ne nya bla chido la aha awo na nana awo ika fa ko ne fora ko en ni ala sona ni sira awo abi soro so aya nyame no ne tumini ni gawo aha ika deni ki bora masro ama soro de iya masro de gafu ndela ne ka mi intensare ka ko Julia la Julia te Julia femme ko jotunna Julia tunna ne Julia kan tasli ma Julia ne kana ya ne kan ne kana mai ne bukan mi wa ka ko ne tradition Julia te sera pote Julia do wala ne tarara ne tarara biara afu ila kun jelende ne ka kun nade be se ka fo ene ala chese joli fando ne ta fano sabla ne ta fano ta fando to wodi gafu ko ta fano ni fano aya nyini fambe akibara ya masoro angone ala mine sawo sabla depuis apora fo bi dem fina masika ala don ka singa masa woro yini mumbe dem senum blannari sabla ina fura ko denga bo depuis wati jumeo fo kana se fo ni tama masigi amasumo woro yini tena ne kamana gango pa tena ko kada kaba go amano ngone o dusa siko sonja ko o ngone pa okay problem tala ni sira so me chifo abine abi soro suri nyame ni ala sona ore kuno d'accord ama ke ta me ola fo ko fe Andlé. Doua. Ouais. Ça va? Ça va. Ça va. Rabe. Baston. Alhamdulillah. Awa. Ara fonga. Ouais, gada bismillah. Nse ya yana nse ne ko ira nari jara ne de ifa e chifo ya awa ya fo eno ifara mo aya isigi nde eni bebe de terie atato ama foi saraila ne ko ete kibaria foi soro zoliga kola abedi atutola basite alhamdulillah voilà ne tumi wole amajuya ni be sorifane don bado dimso do tuma afi la mola bado voilà sorifane dimso tununa nen ga wati jambo ama dimso kibaro asro bon eduni dimso do be ñokon fe ko mimi jema voilà bon afra ko o bora ya wati la katunana ko adendo tununa wa be adendo tununa kana na dinina nde ni ya kibaria soro iga a kibaria la donia nte ko no filim bade ka nyini ni bebe tato asara ne la de kanti asara ne la ko ne ka hankli to joli la on est avec les flambeaux ne bi to kana joli la je ne bi to kana la je joli rep me to ka tan fi mais ne atene ne balaga me ka tuna ne atem su gafu nyini o ka ta woro do ne bi kan sendo ambulo do nyini kula ngon me ka nyini ngon ta do no denwa amadenwa anto do donc ne won mi iwule kininga na soro je do galama adengola ika seki da do la ko fon o won tume jane ko sobe
c'est le fana ka den tunni kɔni n tɛ fɛn kalamaw la mais min kɔni nana den n bɛ dɔ kalamaw la mais den yɛrɛ taara kunjumɛn na tununa kunjumɛn na nde I wele kun ye o de ye I b'i hakili to a la I ka to ka yala yala n'i y'a kibaruya sɔrɔ I ka n'a fɔ n ɲɛna n'o tɛ n kɔnɔ fililenba de don I y'a mɛn I hakili to a la o de kun de don I bɛ se ka taa n bɛna taa o la awɔ b'a dɔn denmuso ni tununkun kɛra fitini dɔ bɛ dugumala la ko puwa o de ko ko denmuso ni lamɔden donc k'a fa a bɛ min fɛ yen k'a fa tɛ sɔrɔ ye a ba tɛ sɔrɔ muso ye donc kuma de cira denmuso kan denmuso bolila a tununa depuis a tununa fɔ bi a bɛ na nin ka waati jan bɔ mɔgɔ si ma kunnafoni sɔrɔ e ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ a fɔra ko fana bɛ ka den ɲini bon hakili na yɔrɔ ka ca quoi a bɛ mɔgɔ hakili la ko o de ye den minɛ donc o dun tɛ se ka den minɛ ka bɔ ni e t'a kalama o de tun ye wele ne fɛ mais ne bɛ min fɛ k'i jija I ni sori ka ɲɔgɔn ye a kana mɛn kosɛbɛ yɛrɛ sisan I ni sori ka ɲɔgɔn ye o kɔni o tun ka di ne ye kosɛbɛ I y'a faamu ni I ni sori fana ka ɲɔgɔn ye vraiment o ka di ne ye sori fana yɛrɛ ka denko in ne tun bɛna wuli ka s'a fɛ kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ fana Mimi k'a taara den bila misirida la ne yɛrɛ terikɛ y'a kuma fɔ ne k'a ye den bila misirida la an nana an ka jɛ ka den ɲini ɲɔgɔn fɛ m'a faamuya ne yɛrɛ tun bɛna wuli ka se sori fana parce que ne y'a mɛn ko lamɔden dɔ b'a bolo kosɛbɛ ne tun bɛna taa ɲininkali k'a la parce que an yɛrɛ fana bɛ k'an ta ɲini bon ne yɛrɛ kɔni bɛna min f'i ɲɛna ka gɛlɛya e k'i jija I ni sori fana ka ɲɔgɔn ye o kɔni bɛ diya ne ye kosɛbɛ o de tun ye wele ko ye inchallah a diyara n ye ala k'an to ɲɔgɔn amina rabi ala ka dɔn masala ɲini o la ok basi t'a la sira bɛ an b'a kɛ ten voilà an b'a kɛ ten Bakiri, a bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Ko ka ɲi dɔɔni. I b'a la dɔɔni. Uche, tiɲɛ e nana don jumɛn? Ne nana a bɛ 2 jours bɔ. Cɛ I kɔrɔmuso yɛrɛ tun bɛ a tile 2 nan an yɛrɛ fana balila dɔrɔn k'o tunni ye. I b'a kibaruya kalama? Payi ne yɛrɛ nakun de y'o ye parce que la ne kɔrɔmuso bɔlen don k'a bɛ ka na ko dɔw ɲɛɲini a den ka ko kan. Bon ne yɛrɛ nana ne bɛ ka wuli a ka téléphone ta ka don ne nakun yɛrɛ de ye n'i y'a sɔrɔ I bɛ ko dɔn a ka position na ne kabini ne nana ne n'a tɛ ka se ka ɲɔgɔn ye. Bon a kɔni tun bɛ munumunu na yan et puis n ye ŋununu k'a bɛ dugu kɔnɔ k'a bɛ k'a denmuso ɲini bon waati dɔ la an ye denko kuma dɔ mɛn Welesebugu la a ko k'a bɛ taa yen de wa n m'a dɔn a balila ka tunu an na a ka nɔgɔn a ka den fa bɛ yan n bɛna fɛɛrɛ kɛ k'i n'o ne jira ɲɔgɔn na I y'a faamu wa. Den fa min yɛlɛ ka ne kɔrɔmuso lase nin problème ma e b'o n'o ɲɛ jira ɲɔgɔn na ne t'a fɛ ne n'o yɛrɛ ka ɲɔgɔn ye ɲɛ la a ka ɲi ne yɛrɛ bɛ wuli ka denko ɲɛɲini. donc an b'a kɛ ten merci k'an bɛn kɔfɛ. Voilà. Anse, somɔgɔw dun? Baasi foyi tɛ. Kɔni baasi t'i la? A kɛra tile 2 ye dɛ. Awɔ, ne kun tɛ yan nɔ, ne kun taara Bamakɔ. Bamakɔkaw dun? Baasi foyi t'u la. I ɲuman nana? An ɲuman nana ka na ɲuman sɔrɔ. Aya, o ɲɛna. I cɛ soli dun? A ma na ka bɔ baarayɔrɔ la fɔlɔ. Awɔ. I denmuso ka cikan de don. Komi ne n'a bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan Bamakɔ yen nɔ, ne n'a fɔ a ye saramana dɔ kɛ n na. Ko ka na, n bɛ na o fɔ aw ɲɛna. Aw bɛ ɲɔgɔn kan yen nɔ? Awɔ, an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan yen. Baasi t'a la yen kɔni? Ayi, baasi foyi t'a la. I t'i sigi? A tɛ sigili kun bɔ. Bebe ko baasi foyi de t'a la i n'a fɔ a y'a f'i ye téléphone na cogo min na bon k'u ka mɔgɔw ka yan ka taa formation dɔ la k'u bɛna taa yen nɔ Sénégal k'u bɛ t'o formation kɛ ka na n kun nana de k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna. Tabarikala a tun ye Sénégal ta kuma fɔra mɛnɛ a bɔlen o ye tiɲɛna nin diyara ne ye a diyara ne ye fo ka dama tɛmɛ. A tilara ka ɲininkali dɔ fɛnɛ kɛ ne la a dɔgɔmuso ka ko kan n'o ye Jolie yali a ɲɛ sɔrɔla wa? A kun ye ne wele mɛnɛ a ɲɛ ma sɔrɔ fɔlɔ dɛ a y'a sen n'an bolo bɛɛ don k'a ɲini sa an ma kibariya foyi de sɔrɔ ne yɛrɛ kɔni limaniyana sa an kɔni ye ko nin to ten. Tiɲɛna Bayini nin ye kɔnɔna filikoba ye hali bi Ala k'an garisɛgɛ don a la ne kun nana o ci de fɔ ne bɛ siran nin. Ansa i ni ce i ni baraji k'an mun fɔ. An b'a kɛ ten. Amla.
Alhamdulillah. Esira. Gakene. Bafote. Alhamdulillah. Nse. Ba. Komi a fɔra ɲɛna k'i fɔra an kɔ. Awɔ. Ko I mago bɛ na n nana I ka wuli lamɛn. Awɔ, ne fɔra I kɔ. Sori fana ka ci de don quoi. A ye siɲɛ damadɔ k'i kɔ a m'i sɔrɔ. Donc a ci to ne bolo ko ne ka ci f'i ɲɛ. Sori fana denmuso tununa a kan ka kalo 3 bɔ yen siko bɔ. Donc denmuso ni e denmuso tun ye sen don ɲɔgɔn ye. Donc I ka I denmuso ɲininka n'a sɔrɔ a bɛ tɔgɔya dɔn sori fana denmuso kan quoi. Donc o nouvelle de tun don. Luga dɛ I ka kɔrɔfɔ diyara n ye. Vraiment tiɲɛ yɛrɛ la ne ye n denmuso ɲininka a ko k'ale tɛ joli ko kalama. Bon ne dun b'a dɔn a tɛna se ka o nkalon tigɛ ne ye. Ni n tintan kan k'a dɛsɛ a y'o kuma kɛnɛ de fɔ n ɲɛna. Ayiwa basi t'a la n'a ko ka taa kalama o tɛ basi ye. Denmisɛnnin ninnu filɛ nin ye I bɛ fɛn bɛɛ f'u jogo la fo nkalon tigɛ. Est-ce que i y'a faamu? Donc n bɛ ci lase Sori ma ko n y'i ɲininka quoi. I y'a faamu? O de tun ye wele kun ye. N y'a mɛn. Bon n bɛ siran ɲɛ. Ok. Uche dɔ jumɛn nali e yɛrɛ kɔni e bɛ bali ka ye ka tila ka bali ka tunu a kɛra fama ye dɛ. Sira ye kɔni aw tɛ mɔgɔ wele ne nana nin kan ka dɔgɔkun kelen. Sira ni bɔtɔ ye min? Nin bɔtɔ ye Luka fɛ yen a kun ye ci bila ma n taara ka wele lamɛn. Ne ko e kɔrɔmuso Mimi kibaruya I ma ɲɛ sɔrɔ a ka ko la fɔlɔ. Ne yɛrɛ de na ye Mimi ko ye. Mimi ne nana ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ a ko ma. N tun y'a mɛn k'a taara wele Segu la ne nalen ne ma ɲɛ foyi sɔrɔ ko in ma. N'i bɛ fɛ ka kibaru dunya sɔrɔ I b'i jilaja I ni Mimi den fa in ka ɲɔgɔn ye ani kamalenin tun bɛ ɲɔgɔn fɛ o dɔrɔn de bɛ se ka kibaruya jɔnjɔn d'i ma nin ko in na. I ka kuma nin ye tiɲɛ ye. Bacili yɛrɛ tun ye kamalenin ka ko fɔ ne ɲɛna mais ne tun t'a fɛ ne ni kamalenin ka ɲɔgɔn ye. A sababu kɛ ne kɔrɔmuso yɛrɛ ye ko fɔ ne ɲɛna kamalenin kan o ye kamalenin ka ko goya ne pewu. O to yen nɔ mago ɲɛna tɛ dusu kamalenin dɔrɔn de bɛ se ka denko in f'i ye ka ɲɛ. Ayiwa sira ni ko ten n bɛna kɛ ten nɔ walasa n ka se ka kibaruya sɔrɔ n kɔrɔmuso ani den ka ko la. I jilaja o la kunnafoniya ka sɔrɔ denko in na donc an b'a kɛ ten awɔ k'an mɛn.